بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي أو بنجلي فوق أول يوم أمانك جين جمانو جمانك أمانك يرو أمانك بارو بارلا أمبا فون إسلامي فولي نودي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فوليكو في أمبي صلي محمد المصطفى كان بفوق اللهم صلي على سيدنا محمد الفاتح لما والإخوة الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمي الله سبحانه وتعالى فوق kada masami sona ka bira nini aula ninga angarjiga do sungalo kalu bilibil bana no rahmadani kada ka mawdo tumbe fe ka beni ay uluma se ka benay ambani Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka ulu dawro nema ninku ni alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ninga ulu kesigi nyoko mawi muni an refa na garjiga do ala amma sika fuidi ala ma chugo mina ala bisika garjiga do ala chugo mina okumana ambe alafu ninga barakada sangani wati belajide la no ya faraka gela ka ala de kanga fu kada ka ale de tanni masai o kofe au ka special Ramadan sungalo kalo bilibili bayin konnana ni jamu kamina be sigi aw ye je dongo don sun tigele kofe aw ka jabarani so mandi sanfe ni o de Pinal TV bi anye wele bla anka imam Ousmane Soumaré ma ni gabo trokoro bugan fa Ousmane. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Awa kurbasti bashwayta alhamdulillah yaradu sun tagabulu alhamdulillah ma sha Allah alhamdulillah ma la tan kosbe sun tagabulu kawsa kosbe go chama be ka ke aywa na rasul insha Allah ma be ka bon na flasilo fana kosbe kada su damdewna mo be bonna flasilu la kacha nga singile be kare ka sisi mfana roro wazo wa ko ma mere to ko commencer ka abete men akuma ala kan ni sahaba be amin ya rabbal alamin ibilla kana anga kene ka bi ina fo aforo tugo mina ya ayyuhal ladzina amanu khutba alaykum siyam ma qabla allazina kum min qablikum la'allakum tattaqun ni sunyina mandum temeno fe tugo mina na anyina on yira fana feti nga ambe fe ka mindo mawbe mala sun daga no mami mawbe mawla fana sun fana ma daga mamunu ye sun daga len do hadama don jumon ni jumon kan su ere benete majmuno na anga sekanda do la yonoche ibika fuli kanke ninga soko do baranu beraje de konnana. alhamdulillah bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdar azim. alhamdulillah siyambe Allah baga belajide fo ana fle baga belajide ma baga fle ka bo jien dugo la anga fol ba belajide ko fa me tele so yeda barakela belajide fo ka damna nyamo la fo kana siya barakela toma ko fa siyami yeda fo iga chesilla ifle ga ni minke ni ala kira ka sunna do ka dina la se moma donc e fana se ne be gan ke fama do siga fo itala ba sara so Allah subhanahu wa ta'ala yaro am ala didi ala ka ke ala ka baroyi am ala didi ala ka bla mizanuna am ala didi so wala mi yada damdela am ala didi ala ka kunte yoro nyuma damma am ala didi ka fo fo ni ka boto chama kala ya rabbi ala kunu kai ya fo kuma ko nala ka fo mamuna makul nyana be do ke ala ka hinula ala ku darusma ala ka fakuma san wala ta'ala ko yira inni bela jelena ala kira ko so salli ala muhammad sallim. Wala alhamdulillah ina fo ganyi ngal dana choga mina ka fo sunye wajibe jonu kan sunte wajibe jonu kan alhamdulillah sunye ko bay folo sun islamia wajibi fe on dodo islamia pied ye dure pied samana we sunye donc sun we fana wajibi anka ina fo sele wajibi anka choga mina na sun sa ina fo yaqran ayam fo ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun sun qur'an ayam flani ala ko kai sun wajibi amauka mamul liman yala ala kila mantona nga kunya wajibi manton temeno kanga kon ala kila mantonya mun kama munamisun dongo da misun munamisun la'allakum tattaqun adola annaka ala sana join donc sun kunye de ya sam sika sira ala ya chukamna sun kunte kanga kongo mine ka mino mine ka damene fajiri kene tilla fugana se fitri jiginima la fugana se club binima la hote
sun kun ye de yaasa an ka se ka sira Allah subhanahu wa ta'ala ye donc sun kun tɛ kɔngɔ minɛ fo ni minɔgɔ foyi a kun ye k'an former de an bɛ se ka sira Allah subhanahu wa ta'ala ye cogoya min na ka da kan n'i sunna kuma dɔw i bɛ na i ka bureau la i bɛ taa i ka baarayɔrɔ la i bɛ taa sugu la tuma dɔw i bɛ minɔgɔ b'i sɛgɛn kosɛbɛ sun kɔnɔna la i b'a sɔrɔ i bɛ don i ka so kɔnɔ i bɛ frigo ye i b'a ye i b'a sɔrɔ disumɔgɔw caman b'a kɔnɔ jiw caman b'a kɔnɔ firiw caman b'a kɔnɔ i ye frigo dayɛlɛ k'a lajɛ ko ji sumalen dɔ dɛ nka minɔgɔ bɛ n la dɛ tile ka kalan cogoya min na nka n'i y'a to yen ala jati kama ala ko n ka ji in to yen n ka n'a min fo ka se tile binni ma ala ko n ka dumuni to yen n ka n'a kɛ fo ka se tile binni ma ala ko n ka negelafɛn bɛɛ to yen fo ka se tile binni ma n y'a to yen ala kama i dun bɛ so kɔnɔ maa si tɛ yen ni ala kelen tɛ maa si tɛ yen ni ala kelen tɛ i bɛ bureau kɔnɔ maa si tɛ yen ni ala tɛ i bɛ se k'i den k'a dɔ ta k'a dun siga foyi t'a maa si t'a dɔn i bɛ da josi ka bɔ maa si t'a dɔn mais i ko n'i y'a to yen ala kama ka da kan ala ko n k'a to yen i y'a to yen ala min kama yala ni sunkalo banna o e bɛ sɔn ka maa kɔrɔfɔ tuguni wa e bɛ sɔn ka suyɛni kɛ bilen wa e bɛ sɔn ka fɛn kɛ fɛn min bɛnnen tɛ ala ma wa donc ni sun minɛla dɔrɔn a bɛ don i n'o fɛnw de cɛ donc sun kun ye nin ye yaasa an ka se k'a sira Allah subhanahu wa ta'ala ka da kan minɔgɔ bɛ k'i sɛgɛn nka ji bɛ i kɔrɔ dɔrɔn i k'a ta k'a min dɔrɔn e k'o ɲɛw to ala kama fɛn jumɛn bɛ yen diɲɛ kɔnɔ bilen k'e tɛ se ka jɛ o kɔ ala kama jurumu ko la o tɛ se ka kɛ bilen wala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma donc i ka ɲininkali fɔlɔ k'a fɔ sun ye wajibi ye jɔnni kan sun tɛ wajibi ye jɔnni kan alhamdulillah sun ye wajibi ye maa minnu kan maa ma bɛn k'i ye silamɛ i baliguyara silamɛya wele ka seli ma hakili b'i la i sanuyalen don ka bɔ a k'a kɛ to bange joli ni laada joli la sun ye wajibi kan sun ye wajibi o tigilama bɛɛ lajɛlen kan donc ne maa min ma yɛrɛ o kɔnɔ donc sun ye wajibi kan nka ne nin dɔ lako dɔ bɛ maa min na sa donc sun bɛ bɔ i kan fɔlɔ i n'a fɔ denmisɛnnin ma baliguya sun t'o kan fɔlɔ ka da kan ma baliguya donc n'i ma baliguya biki tɛ sɛbɛnni k'i ka page kan fɔlɔ donc muso min fana bɛ a k'a kɛ to n'ale ma saniya ka bɔ laada joli la donc sun fana t'ale ka fa ka sanuya ka da kan Allah subhanahu wa ta'ala n'i b'a bato fa ka sɔrɔ i ka sanu donc sun tɛ wajibi o kan fa ka sɔrɔ a ka sanu fɔlɔ donc a bɛ ten muso fana bange joli la sun tɛ wajibi ale kan fa ka sanuya ka bɔ bange joli la a b'o cogoya kelen fana maa min bɛ yen n'a y'o lajarabi ni bana ye kunkololabana a b'a fɔ maa min ma ko kunkololabana b'u la fatɔ donc sun fana tɛ wajibi olu kan f'u ka kɛnɛya ka da kan olu hakili tɛ yen dɔw fana b'a fɔ ko olu bɛ ka sin di denw ma voilà bon fana bɛ ka sin di denw ma olu fana ka bon an bɛna s'o lahalaya ma bon o y'a ye sun tɛ wajibi maa minnu kan mazhab maliki la o ye maa 7 ye a maa fɔlɔ o ye banabaatɔ ye banabaatɔ o fana bɛ tilayɔrɔma 2 banabaatɔ min ka bana bɛ kɛnɛya misaliyala ala k'an kisi bana bɛɛ lajɛlen ma bana bɛ mun na ala k'a nɔgɔya pali bɛ maa min na walima joli dɔ b'i la walima ɲindimi b'i la walima tulodimiw bana mun don a bɛ ban donc sunkalo fɛ a y'i sɔrɔ a y'i sɛgɛn i bɛ sun jɔ k'i ka bana furakɛ ne bana kɛnɛyara dɔrɔn i bɛ sunkalo tɔ sun i ye tile da kɛ min kɛ furakɛli la ani k'i kɛ bana la donc ni sunkalo banna i b'o tile da kɛ juru sara n'o tile ka juru sara o ye banabaatɔ catégorie fɔlɔ ye banabaatɔ catégorie 2nan o ye jɔn ye maa min bana b'a la bana min na tɛ ban misalila k'an kisi jabɛti jugu dɔ b'i la walima tension dɔ b'i la walima furudimi juguman dɔ b'i la wala i tɛ se ka sun docteur k'i ma k'i tɛ se ka sun a kɛra docteur ye silamɛ o que ça soit silamɛ tɛ o ne laadiri kɔni don n'a k'i ma ko i ka bana bɛ état min na i tɛ se ka sun fiyewu sun ma ɲi e ma fiyewu i bɛ sun jɔ ka da kan diinɛ ye hinɛ diinɛ de ye ala ma diinɛ in gɛlɛya ala ye diinɛ nɔgɔya de donc e bɛ sun jɔ e tɛ sun bilen nka n'i tɛ sun bilen i bɛ mun kɛ e b'i ta kɛ fidiya bɔli i b'i ta kɛ suman bɔli ye bon o suman fana bɛ bɔ cogo di n'i bɛ suman bɔ i bɛ suman bɔ ɲɔ walima malo la Bamakɔ yan ka da kan maaw ka ca ka fɛn min dun dugu min na n'i bɛ sumanin kɛ o dugu la maaw bɛ fɛn min dun ka ca i b'o de bɔ o de ka di Allah subhanahu wa ta'ala ye donc i bɛ ɲɔ n'i b'a bɔ o bɛ malo la i bɛ kilo kilancɛ o de dinen do i fɛ i k'o bɔ donc ni maa min tɛ se ka sunkalo bɛɛ sun donc o bana in kama a fɔra k'i man kɛ i tɛ se ka sun fiyewu docteur ko y'a yɛrɛ k'i tɛ se ka sun donc n'a ka di sunkalo tile 30 i b'a jate ten ka da kan Mali la kɔni an bɛ 29 de sun ka caya donc tile 30 i b'a jate o la i b'a suma kilo 15 i b'a bɛɛ di fantan dɔ ma n'i ye nasɔngɔ d'a kan alhamdulillah ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ n'i ye nasɔngɔ d'a kan i b'o baraji sɔrɔ donc n'i ma nasɔngɔ d'a kan ni ne kɔni ye diyagoya e kan ni ne ye diyagoya e kan donc o y'a ye maa min man kɛnɛ i ka bana a tɛ nɔgɔya donc e b'i ta kɛ suman bɔli ye donc maa filanan jumɛn bɛ yen ko sun binnen dɔ ka b'o kan o ye taamaden man bɛ voyage sira kan bon voyage fana mazhab maliki la o taama bɛ daminɛ kilomɛtiri 84 f'a k'a sɔrɔ voyage bɛ kilo 84 bɔ n'a t'o bɔ dɔrɔn donc e bɛ sun dɛ misalila n'i bɛ bɔ Balabugu ka taa Kati i bɛ sun i bɛ bɔ Balabugu ka taa Senu ninnu i bɛ sun i bɛ bɔ Balabugu ka taa hali Zantigila ninnu i bɛ sun
ngana soro ibe teme segu yan fa nunu fe walma fana yan fa nunu wala ka taw donc ka cha kilo bishiki nane ka donc ibe sumbla wala nga ibe sumbla chogoli a fara tamadi de sun iba soro on chama be na namta vaida shi nurante su yare chendo tamadi de sun nga min chekain ni bita tamala na soro dugu be jeki to misala kan abo 7h 8h ou 9h wakati ibe sunga ne asiri ka sun donc ni bor la 9h ou 8h ou 7h wakati nunu ka ta sira fe ne min ko soro ibe sun tige nga na soro ebe bo wote bashi wala donc na soro ebe bo fajiri wakati de ebe bo sugulu dum wakati yare de donc halne masunga ne asiri donc ebe bo kata o chokalati donc ya mafla nay donc ne vaji kala fana segina ay sumunum bla abe sin ko juru sara bo vaji fana na kadiye na soro ebe ta segu ebe ta klef la don ga segi na kadiye ebe klef la msigi segu na kadiye te so fana la nga na soro abe teme kle nani gandron ebe so na soro ibe sigi se wat me clé nan ngandro sun ka jago ay donc sun ale fana kiti vaji chogala ani sel kiti be ngana soro ngona ka daga sel fana ni be vaji la ibe sel ka qasuri iba ka rakan fla fla voilà donc ni te sigi dugula ka clé nani ke ndron ite farda mugan soro dugula dron donc iba ka rakan fla fla ngani be farda mugan soro dron donc rakan fla fla buli ni sera dron iba ka rakan nani ala gaf ba chukul mandama donc ya ma fla nay amma sabana oye aka keto muso mi lajɛlen no na ma fɔ ko muso kɔnɔma donc o fana ka sun n'a sɔrɔ n'a sunna a bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ s'a ma walima n'a sunna a bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ s'a den ma den min b'a kɔnɔbara la donc o la ale fana bɛ sun jɔ ale tɛ sun o kama ka d'a kan mun na hadamaden ni ka bon Alahu subhanahu wa ta'ala yɔrɔ fo ka dama tɛmɛ donc o kama ale bɛ sun to yen nka ni sunkalo banna ale fana a ye tile da kɛ min kɛ a ma sun walima n'a ye sunkalo bɛɛ kɛ a ma sun n'a lafiyara n'a jiginna n'a yɛrɛ sɔrɔ donc a b'o tile da kɛ juru sara o y'ale ta cogoya ye donc a ma nana o ye muso min b'a la n'a bɛ ka sin di den ma i n'a fɔ i tun y'a fɔ cogoya min na bon muso min bɛ ka sin di den ma o fana ka kiti n'a y'a sɔrɔ sunkalo fɛ n'a ko k'a bɛ sin di den ma ka sun a bɛ gɛlɛya a ma kosɛbɛ n'a ko k'a bɛ sin di den ma ka sun a bɛ gɛlɛya a ma kosɛbɛ walima n'a ko k'a bɛ sun ka sin di den ma kuma dɔ nɔnɔ tɛ sɔrɔ sin na o kama a bɛ sun to yen n y'a fɔ ni ka gɛlɛ ala bolo Alahu subhanahu wa ta'ala bolo fo ka dama tɛmɛ donc sin di den ma o kama ale bɛ sun to yen n'a y'a sɔrɔ a bɛ tɔɔrɔ dɔ sɔrɔ a la nka n'a y'a sɔrɔ maa min bɛ yen e bɛ se ka sun ka tila ka sin di den ma i bɛ sun ka sin di den ma i bɛ sun ka sin di den ma nka n'a y'a sɔrɔ e tɛ se ka sun ka sin di den ma i bɛ sun jɔ a bɛ k'i ma baasi ye donc voilà a bɛ k'i ma baasi ye a bɛ tɔɔrɔ s'i ma donc walima ji tɛ sɔrɔ sin na den bɛ min sɔrɔ k'a min i bɛ sun jɔ donc ni sunkalo banna e fana b'i ta juru sara nka e b'i ta juru sara cogo di mazhab maliki fɛ yen donc e kɛ o kɛ ka sun e bɛ suma fana bɔ k'a di e kɛ o kɛ ka sun e bɛ suma bɔ k'o fana di donc o bɛ fara ɲɔgɔn kan muso min bɛ ka sini dɛmɛ o y'olu ka kiti ye donc a maa duurunan ye jɔn ye o suma fana sunkalo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye kilo 15 ye donc tile kelen ta o ye kilo kilancɛ voilà don o don i b'o kilo kilancɛ di walima i b'a kilo 15 bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di don o don i bɛ kilo kilancɛ di n'o ka gɛl'i ma n'a y'i diya i bɛ tile 10 ta fara ɲɔgɔn kan o ye kilo 5 ye i b'o di n'o fana ka gɛl'i ma n'a y'i diya i b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di n'a tɛ e yɛrɛ bolo fiyewu k'a kɛ a bɛ bin ka b'i kan n'a t'e bolo yɛrɛ wari t'e bolo k'a fɔ i bɛ suman san k'a di e yɛrɛ ye fantan e yɛrɛ mago bɛ suman na donc e tɛ suman di bilen n'i y'a sɔrɔ kuma bɛɛ e b'a di donc a bɛ bin ka b'i kan o la ala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma donc a maa duurunan o ye jɔn ye maa min bɛ yen k'a si kɔrɔbayara i b'a dɔn si kɔrɔbaya anw fɛ yan maaw si kɔrɔya cogoya tɛ kelen ye kelen tɛ san dakɛya kelen tɛ k'a fɔ sariyatigiw y'o fɔ ko n'i sera san 60 walima san 70 walima san 80 k'i tɛ sɔn sariyatigiw ma dan sigi o la k'a fɔ i sera san dakɛya ma i tɛ sɔn la u ko maa min kɔrɔla donc kɔrɔ anw fɛ yan a bɛ se ka daminɛ depuis san 55 san 60 ninnu donc i b'a sɔrɔ maa dɔ bɛ yen n'u sera san 55 ma dɔrɔn kɛnɛya tɛ ka ban donc kɔrɔ bɛ fara a kan donc n'a docteur y'a jira k'a fɔ i si bɛ ne bɔ minɛ i tɛ se ka sɔn walima e yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛna i si bɛ yɔrɔ min na ni e ka tile bɛɛ kɛ i ma sɔn i ka tile bɛɛ kɛ i ma dimi i ka tile bɛɛ kɛ i ma dumuni kɛ a ka gɛlɛn i ma fo ka dama tɛmɛ donc o la e bɛ sun to yen que ça soit e bɛ san 60 la o e bɛ san 65 la o e bɛ san 70 la o si dakɛya kelen tɛ yen min kalifelen don f'i k'o tigiw fɛ o la parce que si ani kɔrɔ voilà olu fana danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ voilà i b'a sɔrɔ maa dɔ bɛ yen ale i bɛ taa sɔrɔ a si cayara a ye san 60 ni kɔ sɔrɔ mais kɛnɛya bɛ yen kuma bɛɛ i b'a fara denmisɛnninw kan maa dɔ bɛ yen a si ma a ye 40 sɔrɔ mais a ye maakɔrɔba fari da o fana ye hadamadenw joli ani farisogo kɛcogo ye voilà donc hadamaden dɔw bɛ yen u bɛ kɔrɔ ɲɔgɔn ye joona i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen a san 70 a bɛ se ka kilo 1 tagama a tɛ foyi caya nka dɔ bɛ yen a san 65 a tɛ se ka kilo kilancɛ tagama
voilà donc mo ko to ate kele ni bon ko radro do ga ira e fe chifle ni mumna ikana so be sunjo be sunjo donc e fana bi ga barage jume e fana bi ga barage suma bolé ina fa ya fo chawamna dongo do kilo klante wal ma iba be fala no ngaka bo kilo tanduru songolo damne wal ma songolo klante ba bo wal ma songolo labayre iba kilo tanduru bo kadi fandando mo donc we amaduru na e sum binu ka bo mamka ama warna sum binu ka bo mamga mami ne ala keme ka ala jarabini kongo bana ube mino ko bana donc fana e bana kalite do iba so do dan chugodo o sega kelenke ube ler flake no dumini ke fiyo do be o sega kelen ube ler flake fiyo no dumini ke wal ma no ma jimi o sego ke fiyo wa donc wala sumi binga boluka ngoluka kite jume na soro ame climat de la sang na soro samia fe olu be se ka sun o bu ka sun to samia fe o be sun ngana soro samia fe fana o se ka sun san wakati shi olu se ka sun ka so bu ke o se ka kelen flake mino ko akela suma be akela suma te olu se ko ke wala sumbe binga boluka olu fana buga barake suman boli ina fo ma koroba baga barake suman boli chogamina ina fo bana baton ga bana te bawa baga barake suman boli chogamina donc amma wolum flana na laba mami karabala ki kana sun mami be ki karabala igana sun o kuma ko rejume bo so ma dango fi akosbe ibe do fe akima karsa memi fi kana sunna ni sunna shini mi faka ko ma ni sunna shini mi lebu wala ibe suntoy bo kama ifagali kama walma ille buli kama o fana beke ibe sunte o fana beke ne sharatu ya kuma fo abeke peut-être on ma ye folo o be ate ka nga fa fe ama se on fe folo ala kana siya voilà sono sura ga dugo do be sura ga do lu ka chuka ka gele donc nous comme ko tuga barga fu ko rasuna ni suna bi lebu donc lebu ka juga horoma ni ko be horon lebu doron donc ala ko no do doron ibe sunjo ti sun ngana ko ma kana sun dogi ma igana sun karsa ni suna shininte dumindima wala be fere ke be suna walma ni suna shini iga ga mati ga bonga gala ibe suna walma ni suna ibe bon fe lo asila be suna voilà nga mi fagade walma mi lebude voilà donc wala ibe sunto nga ne fagali te lebudite ne ko todo ibe ga sunke be jigida ala Allah subhanahu wa ta'ala ka ala ga fama to mandama donc wala na ek da ke ki baga baga wala donc no tsngolo temena e fana bo da ke juru sara ete nyobo donc mamunu bala ne sum bino ka bukan ani uka sara chugo nyode kila ya fuma ma wolonvla donc banabato tamade musom konamando musom mega shindi dema ani mami shi korla ani kongo banani mina bana mamina ani mami karabara ki gala so ika yoro konna na be feka nyini ga ne doke bismillah ma do be ibita soro boro ko dugula na yoro dola sundu ka koyi amma be hali mado cera seli re tabulula uti seli mais no yoro do la jamu la ka seli ube gashi ube maluya ube wuli ka tugu jama no fe ube seli mais no borla pour que ku sella ka gelo harama dombe do fana bi fana ka sumbeti uti su mais no bora ka ta yoro do la musalla abora atara kai ube atara segu wala kile atara kita donc atara dumi ngono dum bebe ka sun donc aka fuka le machun abe sunte maw no fe parce que usuna akana foko be masun ni muso ro masun kiti jumbe ulukasun est ce que usunu c'est ka wala walhamdulillah ina fo ya fo tuamina ma be dina barabela ala diri ala kalima adama ma mi ka barawi amba fa tikma dina famu wal madina tabulo bala kada kan dina fami do ala ya wajiba kan ngake donc an dankunte foye dina barali ko ala do fo qur'an ko ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ala ma jinawni aw hadama don da foy kama tan fukale Allah subhanahu wa ta'ala batu amanda kongur kama amanda foy kama amanda nga nyonga dana fulula nga nyonga da sanuna anga complexe nyonga la ayanda min kama doro wo yanga ali ala batu di anga janat ke tim ko nyuman to am so woni na fere no tan danku we batu di donc ma nga nyini dango surtout kata ke ebo negligé d'état ke fio foni na mo chela ko le ma ke ala kama ebe ma munu chela ya ko le kama donc ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko innamal a'malu binniyat ko barab bela jiri abanga nyade bulu ni anga nya ka fa ala mega suni ala de kama ko pare soro nga mo be ga suni ne ma sun mo be na lagoshi wala mo be na fane chokoro ba be musoro ante sun no akero kama ebe ko ngomina funi mi no ngomina fu ibo de tono soro no te baraji ko ni madala ni bo soro kada ka engani ate alai baro bara be ne ala taala doro bara e bara fu bara bara sigine abi silike lawlati gosbe donc ma min be ko islam to ibal kyara fu do yire ba fo ko ko jana ma jigi tigara karsa sillabi
ishi sera sunye ishi sera sede e balguyara ala ya jagoyega a shartu dafadila imma songa sede o kitiga gala ala roda walma imma songa sun o kitiga ala roda ni ma sun ko ni sungolo klegandele de fe iye klegelen bla imma songa sun tugu kama imma songa sun bana tila an fe mun fo lu shitila tugu kama doron ke kadi yere walma klegane no ne sura bela antoro o ka imma songa sun doron asara ala Allah subhanahu wa ta'ala min fala o sara ibe folo mazabti folo nga ibe folo ka miskina biora ibo de la dumini Allahu akbar kle kelen daro ni tugi suntige wala ma songa sun donc ala kira go sallallahu alaihi wasallam ko hal na ye sam be sun to wasa nga pour que aga négocier ala ga afima wala may hakla ga sigi ka fo iye do sarala ibe fantam biora ibo la dumini o bela dumini jodi ibe kilo clanche da bemo ni tsugo ke ibe jonka hore bo comment anti jonkli la jon comment no fait donc ni tsugo fana ke ibe kolo fla shunga tu nyona donte bla oya mami tu gwange donc ni tsugo gani ke ima songa sundro fega sunga ke de mo nyane be sun ne mawte ni bi yere la wala bi sa wala ti songa sun donc ala kamato ibli sharti mbola ko ni odi ka ma bi woro ma bi lovla ma bi woro ibola dumi miskina bi woro ibola dumi wal kili ga jonka hore kalo flash wal ma be kalo flash nga tu nyona donte bla ne kalo kele bla fana ne kalo kele ni kle temps wal ma kalo kele ni kle mo nganduru sun iko a me bi bla ga reposer mena ga sun ni o bla da be kala zero ibade prato fona asoro ne bana isoro donc abi jo ne ye kalo kele sun wal ma kle mo sun ibana la ibi fragel ne fragel bana iba damne kat kle mo ga nakata wal ma ga keto muso mi be kalo joli na le asuni damne na e kalo joli soro be sunjo daga ne kalo joli be at manga ga sun donc no temena ka ba ka sun continue ka to ga ta inshallah ala ga fuma jugul man da donc ma munun be ko ne kuute sedi fo mo nyana ay mo fo ko jira ka sedi sedi an ka wajibi de sedi ga gal Allah subhanahu wa ta'ala fo gat matme islamé ani dina wara mo différence wo selde ni te sel don ma do ko islamé ni te sel don ma do ko islamé de donc ala ga fuma jugul man da ma la dina ala kalima la da no bela de ma bi jall mustafa sallallahu alaihi wasallam Aisa o sebelendo auka jemoka mandilani odi special ramadani auka jabarani so mandi safe no Pinal TV abo bela jilefo Aisa ani imam Usman Sumari debe nyokumbolo ina fo iraba kala ma chogumina ningana seka walwale ke awni sum binembe mamunuka ani mamunu refana bi ni sungu do abo uluka ni kadda kunye dama do fay ulla Aisa annabi nyokumbolo inshallah rabbi amba fay toujours ka bismillah ka to safe no special ramadani alhamdulillah an kun y'o fɔ ka tɛmɛ san son binnen ka mamun kan an y'olu fɔ donc son wajibi mamun kan an y'olu fɔ maintenant fɛn caman bɛ yen bi a bɛ maaw sɔrɔ ɲininkaliw bɛ san ma a la o ye fɛn minnu b'a la n'o bɛ kɛ sababu ye ka maaw ka sun tiɲɛ fana ɲininkaliw b'an sɔrɔ kosɛbɛ ni sunkalo tiɲɛna maaw bɛ ɲininkali kɛ fɛn jumɛn bɛ sun tiɲɛ fɛn jumɛn bɛ sun tiɲɛ n ye nin kɛ est ce que a bɛ sun tiɲɛ wa n sɔgɔsɔgɔra a bɛ sun tiɲɛ wa n kasira a bɛ sun tiɲɛ wa n tɛgɛ tigɛra a bɛ sun tiɲɛ wa donc maaw k'u tulo ma da u k'a lamɛn fɛn min bɛ sun tiɲɛ an bɛna se olu ma sisan wala alhamdulillah shariyatigiw fɛ yen fɛn bɛ yen k'a bɛ se hadamaden ŋɔnɔ la ka jigin tugu kama misali la ji donni tulo fɛ ka se ŋɔnɔ la tugu kama a donni ɲɛ fɛ ka se ŋɔnɔ la tugu kama a donni nun yɛrɛ fɛ ka se ŋɔnɔ la tugu kama o bɛ sun tiɲɛ nka o bɛ sara cogo di ni sunkalo banna n'o ye sun tiɲɛ i bɛ segin i b'o tile kelen juru sara o y'a ye n'a donna tulo walima ɲɛ walima nun fɛ nka o ye o sara cogo ye n'i bɔr'o la fɛn min b'a la tuguni n'o bɛ sun tiɲɛ o ye k'i tugu ka ji min munna u ye ni fila bɔ ɲɔgɔn na k'a da kan tulo fɛ o tɛ jimi sira ye ɲɛ fɛ o tɛ jimi sira ye nun fɛ o tɛ jimi sira ye donc u y'o ta fɔ a dan ma donc n'o dɔ kɛra parce que ji ɲɛnama tɛ taa o la donc ni sunkalo banna i bɛ segin i b'o tile kelen juru sara nka n'i ye tugu ka ji min dun o ye da fɛ san i ye tugu ka ji min ji ta de kɔnɔ o jimi sira ye i ye tugu k'o kɛ ni sunkalo banna i bɛ mun kɛ an ye min fɔ ka tɛmɛ i bɛ fantan bi wɛrɛ wala dumuni wala bɛ jɔn ka hɔrɔnya wala bɛ kalo fila sunka tugu ɲɔgɔn na wala kile k'i to seliji ta la ka ji fitinin tɛmɛ voilà n'i tugu ka ji fitinin tɛmɛ o ye sɔla ka baara n'a fɔ numu b'a kɛ cogoya min na o ye sɔla ka ka baara ye ani Umar Jallo ninnu ayiwa bisimila donc ni maa min tugu o dɔ kelen kɛ sun tiɲɛna ni tugu ka ji min Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i la ala de y'an da ala ɲɛ bɛ ko bɛɛ lajɛlen na e y'i da fa seli ta la i y'a caman tu ka dɔɔni kunu ala b'a bɛɛ kalama ala de y'o yɔrɔ in da o a bɛ da kuma min e tɛ yen donc ala b'a dɔn fɛn min bɛ yen wa min bɛ tɛmɛ a tɛ dogo Allah subhanahu wa ta'ala la donc foyi tɛ yen min bɛ dogo Allah subhanahu wa ta'ala la
donc n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ nɛgɛn n'o taara ɲɛ b'i la donc n'i ye limana sɔrɔ pour que ala ka yafa ma ka négocier i bɛ nin ninnu de kɛ donc a dɔ fana ye jumɛn ye tuguni maa min y'i tugu ka dumuni kɛ sun gan'i la kɛ limana masa kɔrɔ e donna so kɔnɔ k'i dɛn ka dumuni kɛ dumuni caya n'a dɔgɔya n'i kɔni y'i tugu ka dɔ to i da fɛ ka taa i kɔnɔ kɔni o fana sun tiɲɛna i ka yɔrɔ dɔ delila k'a kɛ ɲɛna a sunna fo seli fana tɛmɛna fo 15 heures a y'i da a y'i ji bɔ a ye k'a ye fɛn bɛɛ kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'ale dɛsɛra o yɔrɔ bɛɛ a y'i ta ka dumuni dɔ ta ka dumuni kɛ ko ala yɛrɛ ko fɛn o fɛn b'a sɔrɔ k'i kana kɛ n'o kuma na ko ye e ta ye mais min kɛ nin ko nin ma bɛn fiyewu parce que mɔgɔw ma ko dɔ faamu k'a fɔ n bɛ sun n bɛ tile bɛɛ ka sun ani don min ma sun k'a bɛɛ ye kelen non o tɛ kelen ye n'i sunna kɔni diyagoya degunni dɔ b'a la i b'o sɔrɔ o degunni in kun de ye limaniya minɛ o degunni i b'o de ta Alahu subahanahu wa taala ye o tɛ degun yɛrɛ ye o voilà parce que ni ala ko b'i kɔnɔ ni limaniya kɔni bɛ yen dɔrɔn degun tɛ sinon a ma nɔgɔn dɛ don min n'i ma sun yɛrɛ ni sunkalo yɛrɛ tɛ don min ma sun n'i ye daraka dun ka bɔ n'i nana fo wula fɛ i b'a sɔrɔ i ɲɛ bilennen don kosɛbɛ dɛ voilà mais i ma sun i ye daraka de dun nka sunkalo fɛ i bɛ suguri dun fo ka se tile bi ma i b'a sɔrɔ i bɛ ko caman kɛ nka limaniya kama ani a bɛ n kun na n bɛ ka sun ala ye ala b'a nɔgɔya yanni sunkalo in tun bɛ daminɛ maaw bɛ kule tile bɛɛ nka ala ye sunkalo ala ye nɛɛma di o ala ye nɛɛma di sunkalo tile fɔlɔ ala ye nɛɛma kɛ wa tile filanan fana ala ye nɛɛma kɛ tile sabanan yɛrɛ bi fana alhamdulillah bi tile o tile ba ma bɔ ala k'a fama cogo ɲuman d'a ma tile min bɔra farinya ta voilà donc sun ye limaniya dɔrɔn de sun tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya donc maa minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ sun na k'a fɔ karamɔgɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ dɛ est ce que ne bɛ se ka sun sini olu ye kuma minnu cɛ man ɲi ala ye sun wajibi an kan de donc i b'a wajibi i yɛrɛ kan ka sun in kɛ ala de ye degun minnu bɛ sɔrɔ a la n'i ka limaniya ma s'a kɔrɔ i b'o degun ta de nka n'a y'a sɔrɔ i ye kɔngɔ de muɲu ka minɔgɔ muɲu f'a sera yɔrɔ dɔ ma e yɛrɛ y'a dɔn n'i ma dumuni kɛ a bɛna bana dɔ bila a bɛ juguya dɛ n'i yɛrɛ y'o danganiya dɔn i yɛrɛ la o la dumuni bɛ se ka dagi ye parce que mun kama ala t'a fɛ hadamaden i k'i yɛrɛ kun tɔɔrɔ fo ka dama tɛmɛ ala subahanahu wa taala ye donc fɛn bɛɛ k'a bɛ tɔɔrɔ se ni ma donc ala ma sɔn i k'o ɲɛsin ale ma imam Sumare o yɔrɔ la ni maa min bɛ sun kɔnɔ a y'a to sun na i n'a fɔ a natɔ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi a ma a ye choc dɔ kɛ moto la walima fɛn dɔ y'a sɔrɔ joli bɔra a la dɔw b'a yira k'a fɔ ko ni joli bɔra i la ko sun binna ka bɔ i kan o yɔrɔ fana na n bɛ fɛ i ka don o la ka walawalali dɔ de ka ɲɛ misali la i talonna i sen banna i ye joli bɔ walima i ye choc dɔ sɔrɔ i ka bolifɛn na joli bɔra i la i banana donc i taara yɔrɔ bɛɛ u ye fura dɔ d'i ma pour que ka se ka olu ta donc i bɛ se ka olu fura ninnu ta ka sun tigɛ ka tila k'a sara walima o kelen n'i y'o fana kɛ tuguni o sara in ye maa 70 la dumuni ani kalo 2 ye sonni de ye bon alhamdulillah fɛn min ye joli bɔ ye mɔgɔ la i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na ala k'an kisi i tatɔ i ye accident kɛ walima i bɛ ka bɔ dɔ accident kɛ walima hali i sen talonna walima fɛn lako dɔ ye sɔrɔ min kɛra sababu ye ka joli b'i la bon ne joli fitinin don dɔrɔn min bɔr'i la n'i y'a dɔn k'a fɔ hali ni ma se ni ka taa dɔgɔtɔrɔso la n bɛ se ka nin mun misaliya la joli i tɛgɛ tigɛra joli fitinin dɔ bɔra la walima i sen tigɛra joli fitinin dɔ bɔra la e y'a dɔn k'a fɔ n bɛ se ka sun in kɛ ten n bɛ se ka continuer ten an ma fura ta an ma foyi ta a tɛ foyi tiɲɛ i bɛ continuer ten nka ni joli caman bɔr'i la n'i continuer la a bɛ degun s'i ma donc i bɛ sun in tigɛ o la parce que munna o solutigiw b'a fɔ ko ad-daruratu tubihul ma'zurat ne dorura ko nana ne la ko dɔ nana dɔrɔn ko min bɛ yen ko laɲini de fɛ o bɛ wuli ka bɔ yen donc ko min bɛ yen ko laɲini don o bɛ wuli ka bɔ yen misali la sun ye wajibi silamɛ bɛɛ kan nka n'e man kɛnɛ dorura de y'i sɔrɔ sun bɛ wuli ka bɔ e kan voilà donc walima i tɛ sanuyara sun bɛ wuli ka bɔ i kan donc o n'a ɲɔgɔn don donc n'i ye joli bɔr'i la i taara dɔgɔtɔrɔso la u ye fura d'i ma i bɛ fura ta dɛ hali n'i man kɛnɛ n'i bɛ se ka sun nka fura dɔ bɛ docteur ko i k'o furaw ta tile kɔnɔna la fura dɔw bɛ docteur y'o d'i ma ko bon ko i bɛ nin ta sɔgɔma i bɛ nin ta tile fɛ i bɛ nin ta su fɛ e man kɛnɛ nka e y'a dɔn ko n lafiyara bi n bɛ se ka sun nka docteur ka fura in tali ma ban fɔlɔ o ko ni fura in bila joona n'a ma ban bana in bɛ segin dɛ i bɛ sun to yen ka o fura ninnu ta docteur ye tako 3 ye tile kɔnɔ i bɛ se k'a ta fajiri fɛ n'i ye suguri dun donc n'i ye suguri dun n'i y'o ta ni sun tigɛra i bɛ fura filanan dun bonya ne fila don n'o tɛ tɔɔrɔ s'i ma nka ne ko f'i k'a kɛ 3 in de n'i m'a kɛ 3 in a bɛ bana in bɛ segin i bɛ sun i bɛ 3 in ta hali n'a y'a sɔrɔ n'i kɛnɛyara i bɛ se ka sun madama fura in kɔni ma ban a bɛ ɲini i fɛ i ka fura in ta k'a ban n'a banna ni kɛnɛya sabatira tuma min k'a fɔ ko bana in kɔni alhamdulillah a fiɲɛ bɔra i bɛ sun continuer o la donc i ye tile dakɛ ka fura tali la walima joli bɔli la passeport n'a fɛn o k'u ka fura dɔ ta u bɛ ka fɛn dɔ kunu donc i b'olu kɛ donc ka da ka dɔrɔra de sɔrɔ donc o bɛ wuli ka bɔ o yɔrɔ la ala k'a fa cogo ɲuman d'a ma donc sun tigɛli tuguni an ko dumuni ta an y'o fɔ donc fɛɛrɛ jumɛn bɛ yen k'o bɛ sun tigɛ tuguni layɛlibagaw ka hakɛ to an b'a fɔ cogo di farida ni sunna mana tɛmɛ i ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ donc sunkalo tilegan fɛ o fana o bɛ kɛ sababu ye ka sun fana tiɲɛ o bɛ kɛ sababu ye ka sun tiɲɛ donc a fana jumɛn ye tuguni
la bako ka haketo de mami tugu kala wajibo iyarla akira itora fana fala ka buyarla itori fulum so fala ka buyarla walma itora fendola mimma to bila walma itora miro ni fona ka buyarla o fana o be so ka hadama dinga suntige addo fana jume tuguni mami tugu ka fono e tugu ka fono idusukun wala itega do kangono ki yalla fono walma yi fendo ke mimi yalla fono donc no do so dron suntiena ni tugu ki yalla fono donc o fana yi tugu ka suntige ngane mami ma tugu ka fono e fono na de yirama donc shara tugu ye kuma fala fola ne fono to masigi e ka sunkai wala ne fono to sigina sunkai be continuer ni suyi ngane sungolo bana a cheka iga kleklen juru sala wala cheka iga kleklen juru sala ala ga fuma wala we mam matu ga fono e fono la dron donc il fono la wala fono to kla ga segi kono fono to kla ga segi ngane fono to masigi dron abana sunkai ngane fono to ine segi ni kono donc a nyine mi fe iga suyi continuer te gara dominga na jimi ne sungolo bana a kleklen iba juru sala o kanendo ado fana jume tuguni ne ma tuka ni minye suntige mais ale manyini galike yala unke ni fono na suinga ngatige wal mamma ngatige donc ni ta kiti don sera la afora ni te kiti o kiti don kana bana fika ngal kala ni te kiti o kiti don kana ke fio fika ngal kala hal ala rabbato min flana mbala ala ko kana le bato fuka le doni abo fa hadisul qudsi la ko fa'alifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni kay ñini kan don fulana kan batu nama ñini kan don abe batu cogodi donc ma ibe baro barake fika ñini ka don folo ni bana ya beke cogodi abe ya cogodi abe cen cogodi donc islami man be ikan ala ñini ka don folo imana baro bar damle a silimi nambake mu mesilnya mu mesilchen qabla jume bada jume wala ni be sun fana ikan ado mu sunche mu sunya sun ben ka bo jonga sun kan no jonga fen membe nabe nga sun baracha fen membe nabe nga sun baraji nakashi kan woni ko do ni bita hiji fana ikan ado fen membe hiji nya fen membe hiji che fen membe jago hiji garla fen membe jago ni be jaga bo ikan ado fana fen membe jago e jagala fen membe jago na fulud membe jaga kan abula na fulud membe jaga ma abula donc ni kiti nunu doni islamé be kan jago ni kiti nunu doni islamé be kan jago kana do akono ti kana do akono fika ko mawbala ni duna kono kira dombawla ulu ka seka famando dima pour que ka seka laje femunu me ke sibo ka botu che walma ka finya adine ko nana ka seka ulu yoroni nun ko ka bola ina fo ame émission nani e kala so wesa ma chambe abaga sungila jogo don wala mamunu ya do e so wula sa ulu buga balaji soro ere bu fana be ka balaji soro inshallah mami fana nyamai o fana ba be balaji soro mun kama o kera sira sude ka ala se uma ala ga fuma ko man dama donc fen meme tun ko be sunche wole ni ngani a che e be sunne ko non era tsuna ble ni o fodoro sunche na ya ngani asiri ko ga fo ni tsuna ble o sunche ne wal mahal ka shika ka fo eske ne ka sun kaiwa bon ni sigara suna ka fo eske nga sun ka eske nga suma ya wala o be do malale o no ta ni ado fen be sunya femme sunche e mo fenga ba e kan adon chone sunga be na mayo kan adi kan godo donc alaga fuma to man dama donc ado fana jume tuguni ne ma mi yesuguri do siga kama misalala ibi yor dola lerti bulu e dunte wakati donc afoni wakati de suguri kan abla ni wakati da man abla e to sigala ko est ce que suguri do wakati batima est ce que atemena wa e to sigala e jidomi wolma e dumin doke ika do fana don shumai o fana tiene no oro fana shumai voilà o fana tiene no suguru do oro la ka voilà kasika ka fo est ce que suguru do sera wa est ce que amase wa est ce que kan suguri salatu mo wole wa o be wala wa ni turo sigala igana dumini ga bi yaram nete ngani so sa katara lebe salatu wa sifalo ibi dumini ga ibi siga jimola nga ema soro e be yoro do la tibulu e dun te chuga do nga fo balo ma chama be anta chuga do al ne club bina faga fu mo do ka ko club bina to ta do club bina fo ne dibido na so ka ko club bina voilà do fana be so do wati dinu uta wati dinu chuga do ka fo ko ne wati bitane o ye salatu wati do amanga dumini ne wati kofe voilà ni wati yano cham se ka dumini ke do to do no doninti la fana table mi a différence yela ibaro bembi ko no ya donc machi bamogambi machi manka katral ngoni machi se ka fo mo giya dumini to katral be se ka dumini ke re fana ko fe o e tamasien do di tamasien ni yi o ba jira ka fo voilà ina fo muslim manga sigidala ni so atu kon wala dro fo i dagal table donc o salatu wele ina o de table do ni fana tela est ce garade est ce que salatu wela wa est ce que ma wele wa e toro sigala donc kana dumini ko wala gana jimi yera minula
ni ye dumuni kɛ o la dɔrɔn walima i ye ji min o la dɔrɔn o fana bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden fana ka sun tiɲɛ tuguni fana bɛ sun tiɲɛ a dɔ fana ye jumɛn tuguni ka sun tigɛ siga fana kama misaliya la e bɛ yɔrɔ dɔ la i bɛ yɔrɔ dɔ la sun tigɛ waati sera la bon e t'a dɔn ne tile binna sun tigɛra wa walima e t'a dɔn ne suma tigɛ wa e kɔni ko a cɛ sun tigɛra a bɛ sɔrɔ sun tigɛra walima suma tigɛ bon i tora siga la i ye dumuni kɛ o kan o fana bɛ kɛ sababu ye ka maa ka sun tiɲɛ a dɔ fana ye jumɛn tuguni e k'a kɛ to kosɛbɛ ni muso min bɛ sun na n'a ka kalo joli nana donc o y'ale ka o don sun tiɲɛnen a kɛra a dana sɔgɔmaw sun tiɲɛna a nana tile fɛ o sun tiɲɛna a nana wula fɛ o sun tiɲɛna hali ni sun tigɛ tɔ ye miniti 1 ni kalo joli nana muso la dɔrɔn o y'a k'o don sun tiɲɛnen donc a b'a ka kalo joli don compter n'a banna a bɛ segin a b'a juru sara ala ka kuma cogo ɲuman d'a ma a bɛ ten tuguni bange joli fana bɛ ten nka kuma dɔw i b'a sɔrɔ muso bɛ taa se bange ma kuma min yɛrɛ o y'a sɔrɔ kɔnɔ taara ɲɛfɛ donc a sunni ma nɔgɔ o la donc ala ka kuma cogo ɲuman d'a ma donc n'i y'a ye fɛn minnu b'a la n'olu bɛ sun tiɲɛ donc nin y'o fɛnw ye a n'o kitiw donc an bɛ kiti ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ siɲɛ kelen yasa a ka faamu maa min e y'i tugu ka ji min i y'i tugu ka dumuni kɛ i y'i tugu ka kɛ to ka sunna ni farida tɛmɛni muso ni ɲɔgɔn cɛ walima i y'i tugu ka lawaji bɔ i yɛrɛ la walima i y'i tugu ka sun ŋaniya cɛ walima an k'a kɛ to muso dɔw yɛrɛ fana i b'a fɔ a sini ne ka laada kan ka na donc n tɛna sun n'i y'o fana kɛ o fana kiti bɛ yen donc k'a fɔ ko sini n ka laada ka na n tɛ sun la o tɛ kɛ i bɛ sun de n'a nana i bɛ sɔrɔ ka sun tigɛ n'a nana kuma i bɛ sɔrɔ ka sun tigɛ donc an ye nin duuru mun fɔ ani ka fara o kan yɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ ka i tugu k'a fɔ ko a ne ka laada bɛ na sini n tɛna sun k'i tugu k'o kɛ donc nin kiti 6 ninnu ka taa se dɔwɛrɛw ma n'i y'olu kɛ olu sara de i bɛ fantan 60 i b'o la dumuni walima i bɛ jɔn ka hɔrɔnya walima i bɛ kalo 2 sun ka tuguni o n'a don tɛ bila donc ala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma donc ninnu de ye sun fana tiɲɛfɛnw ye inshallah rabi Aisa an b'i fo dante foli min na n'o ye Usman Sumare imam ni ka bɔ Torokɔrɔbugu i ka walawalali ninnu na nka hali bi maaw ma se ka faamuyali caman sɔrɔ n'o ye suntigɛ waati mun i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ sisan ni maa min ye suntigɛyɔrɔ la ale tulo balila ka fɛn dɔ mɛn wali kelen a ye ji min a bolo ko misiri welela walima kelen ko tile binna mais ale ka ji minen kɔfɛ a ma miniti 1 bɔ walima miniti 1 ɲɔgɔn a fɔra ko k'e suntigɛ misiri ma wele fɔlɔ dɛ donc o y'a sɔrɔ ale ye ji min déjà kiti jumɛn bɛ o yɔrɔ fana na o bɛ maa caman sɔrɔ alhamdulillah i y'a fɔ cogoya min na a bɛ maa caman sɔrɔ maa dɔw bɛ min a y'a sɔrɔ misiri ma wele fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ ne misiri de y'an ka taamasiyɛnw ye bi parce que an caman bɛ yen n'a fɔra ko ne tile binna sun tigɛ nka an caman bɛ yen an m'an jɔ k'a lajɛ tile binna sun tigɛ heure min est ce que waati min ɲininen don sariyatigiw fɛ est ce que a waati sera ou bien waati dɔnnen tɛ an caman fɛ donc an bɛ mun kɛ sisan an m'an tulo ma da an ka arajow la ani an ka télévision na ani an ka misiriw la n'an ye wele kan mɛn ko sun tigɛra an m'an sun tigɛ o la donc a tant que an m'olu wele kan mɛn o b'a yira an na ko sun tigɛ ma se fɔlɔ donc an b'o to yen nka n'a y'a sɔrɔ e min b'a dɔn a dɔnni bɛ e yɛrɛ la k'a fɔ a nin kɔni wagati hali ni misiri ma wele nin wagati b'a sɔrɔ sun tigɛra ka d'a kan a dɔnni de fana bɛ yen n'o dɔnni b'i la ka ban n'a wagati sera e b'i ka sun tigɛ donc e besoin tɛ k'a fɔ f'i ka misiri wele kɔnɔ ka d'a kan tile bɛ bin de fɔlɔ misiri bɛ sɔrɔ ka wele misiri tɛ wele ka kɔn tile bin ɲɛ anw fɛ yan ka caya misiri tɛ wele ka kɔn tile bin ɲɛ wulada fɛ donc ni e b'a dɔn a dɔnni b'i la k'a fɔ ko ko tile binna ka ban i bɛ sun tigɛ wa nka n'a dɔnni kɔni t'i la i k'i jija ka misiri wele ninnu kɔnɔ donc n'i m'o kɔnɔ n'i ye sun tigɛ o kan e t'a dɔn donc a y'o de fana fɔ kiti tɛmɛnen na k'a fɔ ni maa min y'i sun tigɛ siga kan e t'a dɔn e ko est ce que a ma tigɛ wa est ce que a tigɛra wa e y'i sun tigɛ o de kan donc o b'a yira o sun man ɲi ni sunkalo banna e bɛ segin i b'o juru sara voilà nka n'i tɛ fɛn fɛn dɔn sariya fana la a ɲini k'a dɔn nka n'i t'a dɔn a kiti normal a caman na olu tɛ boli i kan kosɛbɛ ala k'a faamuya cogo ɲuman d'an ma inshallah o yɔrɔ ta ye an b'i fo dante foli min na an ka jamukan in kɛnɛ kan n'o ye spécial ramadani ye Pinal TV jabaranin kan hakilila kumakan minnu fɔra faamali sɔrɔla la a la kosɛbɛ an ka imam fɛ n'o ye imam Sumare ka bɔ Torokɔrɔbugu ka d'a kan hadamaden diɲɛlatigɛ ko n'i b'a la i kan ka ɲini k'a ɲɛdɔn yanni i ka don a kɔnɔ n'o sɔrɔ i bɛ sun ka di i ye nka fɛn minnu bɛ kɛ sababu ye k'i ka sun tiɲɛ ani minnu bɛ kɛ sababu ye k'i ka sun dilan i tɛ olu dɔn i bɛ gɛrɛ maaw la maa minnu b'a dɔn olu bɛ walawalali kɛ cogo min na i ka sun i b'a laɲini cogo min na a ka se ka ɲɛ i bolo ci walasa i ka se ka bonya min fɔra sunkalo kɔnɔna na hinɛ min fɔra a kɔnɔ yafa min fɔra a kɔnɔna na i ka se ka olu fana sɔrɔ a kɔnɔ nka ni e t'a dɔn e m'a ɲɛɲini i kɛra sababu ye ka nin waleya ninnu dɔ kɛ i n'a fɔ a bɔra k'a fɔ cogo min na
o yi ka sun tiene a sun do yire farana ibe ma biur la dumuni wal kele ibe kalo fula sun ka tugu ɲɔgɔn kɔ walima ibe jɔn dɔ ɲini ni ngɔ ka hɔrɔnya o duna tɛ jɔn kila bibina an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka hakili ɲuman di ani aw bɛɛ lajɛlen ma diinɛ fana famali ko ɲuman ala k'o di ani aw bɛɛ lajɛlen ka d'a kan hadamaden kan k'i ka diinɛ ɲini k'a dɔn ni i donna diinɛ kɔnɔna na i bɛ seli i bɛ so i m'a ɲɛɲini i tɛ foyi don a kɔnɔ o tuma na e kɛ nin ta ye de e ta ye bilikanboli de ni maa dun bɛ bilikanboli la maa t'o dan dɔn maa t'o dan yɔrɔ dɔn ka d'a kan fɔ ma diinu ka diin al-islam ma huwa al-islam wa tawhidullah wa tarku mukhalafati amrillah wa asl al-islam shahadatu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bɛɛ lajɛlen kan k'i cɛsiri ka d'a kan o de ye laban fɛn ye a ma da foyi kama ni Allah subhanahu wa ta'ala n'ale batoli tɛ an kana da sun fana dɔrɔn ma n'an bɛ se ka ɲuman minnu kɛ hadamaden ɲɔgɔn ye an sigiɲɔgɔnw ye an balimaw ye an k'an jija k'o yɔrɔ fana kɛ an bɛ fɔ aw ka cɛsiri la aw bɛ diinɛ baara min na aw bɛ ka kunnafoni minnu lase hadamadenw ma cogo min na ka se ka manifin bɔ fili la an b'aw fo la kosɛbɛ o tuma na i ka foli kan ani i ka dakuruɲɛ laban bi don in na ka d'a kan n bɛ sunkalo tile naaninan na bi o tuma na an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sun timiko ɲuman ala ka di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma bisimila alhamdulillah si an b'i yɛrɛ fo fɔlɔ n b'i fo k'i barikada i ye nin fɛn mun kɛ nin ye koba de ka maaw dɛmɛ k'u ka diinɛ dɔn nin ye jihadi dɔ de ye donc jihadi tɛ dɔrɔn ka muru bɛ marifa ta ka taa maaw kɛlɛ la ni ne jihadi la belebeleba ye ka maaw wele ka na ala ma ni nɔgɔya ye ala fana nin ɲini ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana k'i ka maaw wele ka na ala ma ni kodɔn ye ani walecogo cɛnni bon i filɛ ka maaw wele ni ka kodɔn ye i filɛ ka spécial sigi ramadan kama k'a yira maaw la i bɛ sun dilan ta i b'a cɛ i b'a ni sun dilan fɛn ni y'a tiɲɛ fɛn donc karamɔgɔ caman tɛmɛna ka kɔn an ɲɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'i si fana ye ka dugawu kɛ ala ka baara ta ɲɛ ala k'i ni silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ sago d'i ma ala ka teleso yɛrɛ n'o ye an yɛrɛ ka tele penali ye ala k'a ta ɲɛfɛ ala ka teleso yiriwa ala ka barika don a la ala ka baarabaw bɛɛ lajɛlen ala k'u ka laɲiniw sabati an bɛ ɲini hɛrɛ la sɔngɔli na ala k'a d'an ma an bɛ siran min ye tɔɔrɔ ko la yarabi ala ka ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kisi a ma an bɛna bato minnu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ o de ka gɛlɛn ka tile in bɛɛ kɛ ma dimi ma dumuni kɛ ka tila k'a ye ko ala m'a minɛ a ka jugu dɛ an bɛ ala deli an bɛna bato minnu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ nafila seli minnu fana kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ ka nafila saraka minnu fana bɔ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka ala deli jamana ala k'a basigi jamana ala k'a basigi a marabagaw ala ka hakili ɲuman d'u ma an minnu kɔmaw ye ala ka hakili ɲuman d'an fana ma ala k'o kɛ ala kira kosɔn salli ala muhammad donc ka i yɛrɛ fo kosɛbɛ donc il faut k'i waleɲuman dɔn donc ka tele in filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo maa o maa bɛ k'an filɛ ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ barikada donc ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ kan bɛɛ ala k'an bɛɛ sago d'an ma ala k'a fɔ an ka jurumu bɛɛ lajɛlen ma ala k'o kɛ ala kira kosɔn salli ala muhammad wasallim o kɔfɛ ni maa min mago bɛ imam Usman Sumare la cogo min na ka se k'i ka diinɛw ɲɛdɔn walima i mago bɛ ɲininkali wɛrɛ la i mago bɛ faamuyali wɛrɛ la kɔnɔna na i bɛ se ka ale yɛrɛ wele a ka nɛgɛjuru siraw la o de ye 76 73 31 18 an ka to dun ka na an ko 66 ani 76 73 31 10 ani 8 ni o kɔri i ni imam Usman Sumare on n'ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma na an b'a fɔ ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين